Ambalima bamanankan mɛn Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan foli ani waliɲuman bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma fo yan fo aw sigiyɔrɔ la aw bisimila aw ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw kɛnɛ kan bakuruba kunnafoni an don kan o de filɛ nin ka bɛn juin kalo tile 29 ma an karamɔgɔba Asseyd Cherif Ousmane Madani Haidara ale fa ka ziyara kɛra nabagaw bɔra diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen kɔnɔ kana tamani ziyara in kɛnɛ kan o de y'an don kan ye bakuruba kunnafoni na sɔɔni min bɛna walawalali caman kɛ aw bisimila an balima bamanankan mɛn Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan foli ani waliɲuman bɛ ka taa aw bɛɛ lajɛlen ma i n'a fɔ an y'aw tulo lasɔmi bakuruba kunnafoni na san o san Fédération Ansardine Internationale a tɔndenw u bɛ ziyara labɛn tamani an karamɔgɔba Asseyd Cherif Ousmane Madani Haidara ale fa ye ni o ye ba Madani ye walasa ka taa duwawu don kɛ ka ɲɛsin a ma ani ka laban ka duwawu ɲini a fɛ an ka mɔgɔ minnu tun b'a kɛnɛ kan Cherifla Jabaraniso tɔgɔ la Ousmane Sogore Daramani Male an k'u ka sɔrɔlenw ɲɛmada siga t'a la ka bɔ barawuli cercle kɔnɔ tamani ziyara o kɛlen do bi lajɛraw la belebele dɔ ye an ka jamana kɔnɔ alisilamɛya tɔgɔ la mun bɛ labɛn sa o sa alisilamɛya dɛmɛtɔ Fédération Ansardine Internationale fɛ ka ɲɛsi an karamɔgɔ Asseyd Cherif Ousmane Madani Haidara o fa a mɔkɛ ani a bɛnbakɛ minnu dalen do tamani kaburu don na ka bɛn ni ɲinan sa ye san 2017 baaraw daminɛla ko labɛnnikɛ jɛkulu fɛ commission d'organisation ni bisimilayili ye ka bɛn ni arabado ye juin kalo tile 28 ka bɛn ni nɛgɛ kaɲa 16 waatiw ye o mun senfɛ jamana 10 ka fara an ka jamanadenw kan olu bɛɛ maa yera a kɛnɛ kɔnɔ dugu jɛlen alamusa juin kalo tile 29 ladala kuranɛ kalan bɛ kɛ ziyara senfɛ o fɛnɛ bolodara ka bɛn ni nɛgɛ kaɲa 10 waatiw ye 10h lansaraseliw tɛmɛlen kɔfɛ ka bɛn ni nɛgɛ kaɲa 16 waatiw ye ziyarakɛlaw bɔra jamakulu k'u kunda tamani kaburu do kan walasa u nata u ka duwawudow kɛ ka ɲɛsin ni maa sanima ninnu ma minnu dalen do ye o tɛmɛnen kɔfɛ k'a ɲini ala fɛ n'o maa sanima ninnu barika ye ala bɛ se ka u ka makow ɲɛnabɔ cogoya min na alhamdulillah nin kɔni nin ye ziyara yɛrɛ an bɛ a kɛnɛ yɛrɛ de kan sisan parce que sɔgɔmada tun ye kuranɛ kalan ye mais an wilikun yɛrɛ ye mun ye n'o ye kaburu ziyara ye bon wula in na yɛrɛ de ye o baara in yɛrɛ n'o ye jama yɛrɛ nakun ye donc alhamdulillah karamɔgɔ yɛrɛ a sera kɛnɛ kan sisan duwawu kalanw bɛna daminɛ nin ye baara ye karamɔgɔ y'a daminɛ depuis ni a fa nɔfɛ depuis n'a mɔkɛw la ala y'a kɛ fa yɛrɛ fatura karamɔgɔ tɛmɛna o sira kelen de fɛ a b'a kɛ a ma mɔgɔ wele mɔgɔw de y'a yaala ka tugu a nɔfɛ kelen kelen mais bi fo kana jama yɛrɛ caya kana kɛ mɔgɔw bɔ diɲɛ fan bɛɛ fɛ kana ala donc an b'o de kɛnɛ kan kana duwawu kɛ karamɔgɔ a faw n'a mɔkɛw ye ani silamɛ su bɛɛ lajɛlen ka segin tuguni k'a ɲini ala fɛ ala k'a kɛ olu fana kama hami minnu banna ala ka hami ninnu dilan an b'o de kɛnɛ kan ni ala sɔnna a ma duwawu minnu bɛna kɛ ala k'a bɛɛ minɛ ala kɛ kira kanu kosɔn sɔli ala muhamadu mɔgɔ o mɔgɔ i bɔra yɔrɔ o yɔrɔ la an y'a ɲini masa jabaru fɛ ya rabi alahu bɛɛ lajɛlen sera yan nɔ farajɛla bi yan bi farafina bi yan bi farajɛla dugu tɛ min tɛ yan farafina dugu tɛ min tɛ yan o tuma an b'a ɲini ala fɛ bɛɛ ɲuman sera hɛrɛ la ala ka bɛɛ ɲuman segin hɛrɛ la ka taa denbaya ɲuman sɔrɔ maaba caman de ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kɔnɔ kɛnɛ mun labɛnna alisilamɛya tɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la politikimaw sigida ɲɛmaw dugutigiw jinɛ ɲɛmaw fo ka taa se kunnafoni ɲininaw ma nisɔndiya kɔni tɛ se ka fɔ ka ban parce que ni mɔgɔ min ye jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ k'a daminɛ kunu ka se bi ma ka se sɔgɔmada in na ma fo kana se wula in na ma jama bɛ yen jama nana o kɛra jamako dan ye ni mɔgɔ min y'a ye k'a fɔ kari hakɛ min nalen don 300 ɲɔgɔn na ka taa se moto 3,000 ni kɔw ma ka taa se adamaden 16,000 ɲɔgɔn na de nana tamani yan nɔ donc o b'a jira k'a fɔ ko fɛn min bɛ yan nɔ ko fitinin kun tɛ kuranɛw kalanna jamana kɛra dugawu ye dugawu kɛra jamana ye maaba caman kun bɛ kɛnɛ kan min y'an ka diinɛ mɔgɔw ye aw yɛrɛ ni ministre ka ciden ye ɲɔgɔn ye komi a yɛrɛ ma yan sɔrɔ donc jamana ɲɛmaaw ka hakilila ye min ye o de ka dugawu kɛ jamana in ye walasa jamana in bɛ se ka kisi walasa jamana in bɛ se ka ɲɛtaa kun sɔrɔ donc ne hakili la k'a fɔ dɔ wɛrɛ ma kɛ yan nɔ ni o n'a ɲɔgɔnnaw tɛ alhamdulillah an nana tamani ziyara la an nana an karamɔgɔ ka wele jaabi n'o ye Asseyd Cherif Ousmane Haidara ye san o san nin ziyara in bɛ kɛ tamani kana bɔ an ka maakɔrɔw la ka miiri ni tasi kɛ ka duwawu kɛ
ka duwawu k'u ye mais ka duwawu k'an yɛrɛ ye ka duwawu kɛ jamana ye ka duwawu kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye ka duwawu kɛ jamanaden bɛɛ ye ka duwawu kɛ diɲɛ silamɛ bɛɛ ye sigi ye sigiba ye a bɛ hakili di mɔgɔ ma mɔgɔ min mana a sɔrɔ ka se yan jama min ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan u ye ɲɔgɔn sɔrɔ yan kun min na tile damadɔ sigi min kɛra ka kuranɛ kalanw kɛ ka yasiniw kalan duwawu fasɔn fasɔn ala wele fasɔn fasɔn n'a bɛ se ka maa surunya ala la ka maa gɛrɛ ala la o duwawu kɛra maa ka sɔrɔ o jama la o ye kunnadiya de ye ni ala ye maa min kanu i ka ye o ye kunnadiya ye a kɛra dugu min kɔnɔ a kɛra jamana min kɔnɔ o ye jamana fana ma kunnadiya ye an b'a jigiya k'a fɔ nin kɔfɛ an ka gɛlɛya camanw bɛ yen minnu bɛna nɔgɔya gɛlɛya kɛrɛnkɛrɛnnenw mais gɛlɛya minnu ni jamanaden bɛɛ jɛlen don a la ni jamana ɲɛmɔgɔw fana ni jamanadenw jɛlen don a la donc occasion kunu ka duwawu kɛ bɛɛ ye silamɛ bɛɛ maliden bɛɛ mali jamana ɲɛmɔgɔw danaya min kalifar'u la u ka se ka danaya fa donc an nana ka na bonyamasegin kɛ an karamɔgɔ ye minisiri tɔgɔ la gouvernement tɔgɔ la ani président de la république Elhaji Ibrahim Boubacar Keita k'a ka ci fana lase n'o ye hami kelen min b'a la o ye jamana ye ka duwawu kɛ jamana ye ka duwawu kɛ jamanaden bɛɛ lajɛlen ye. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ɲinan tamani ziyara senfɛ maa ba 65 ani 475 olu de ye ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kɔnɔ cɛ ba 36 ni 985 muso ba 28 ani 490 kari 281 bɛɛ ni 49 ani sotarama 900 57. Ba Madani Haidara a ka ziyara kɛnɛ kan min labɛnna Fédération Ansardine International fɛ an karamɔgɔ Haidara an ka jɛ an ka le ka dantigɛlikanw lamɛn. An bɛ sɔli a so dungɛ sanumanw kan an bɛ sɔli a ka sahaba ɲumanw kan an karamɔgɔw ni an balimaw ye kuma bɛɛ fɔ k'a ban foyi tɛ an bolo fo n'a kɛra tɔ lase o laseli fɔlɔ o bɛ fɔlɔ an yɛrɛ ka tamaninkaw la an b'u fo an b'u waleɲuman dɔn n y'a fɔ dunanw ye ka kɔrɔ ni bɛnna du o du ma tamaniya do ye Haidara ka so don tamani bɛɛ ye Haidara ka so ye a bisimilalen don tamaniso bɛɛ kɔnɔ tamanikaw fana y'u ka dayɛlɛ ka bɛɛ bisimila an b'u fo o la k'u waleɲuman dɔn o la k'u barikada tamani yan marakaw bɛ yan bosow bɛ yan sɔmɔnɔw bɛ yan kakɔlɔw bɛ yan siya camanba de bɛ nin dugu in na a bɛɛ y'a seko kɛ dunanko in na marakaw ye dumuni tobi ka na a ka bɔ hakili ma ko k'a di dunanw ma an ka bosodaga mɔgɔw u y'u seko kɛ bɛɛ bɛ se min na i y'o de kɛ faqidu shay'i la yu'ti fɛn min tɛ mɔgɔ bolo i tɛ se k'o di mɔgɔ ma dɛ nka min bɛ tamaninkaw bolo u seko la u y'a kɛ an b'u fo u sara bɛ ala bolo i bɛ min kɛ i b'o de sɔrɔ o de la kuma caman ni ne bɛ kuma n bɛ kuma an ka dugulamɔgɔw fɛ ka fɛn caman f'u ye ŋaniya de ko don bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ mɔriya t'i kɛ ka hɛrɛ sɔrɔ domakɛ ka saraka t'i kɛ ka hɛrɛ sɔrɔ i ka hɛrɛ fɔlɔ b'i yɛrɛ ŋaniya de la ni ŋaniya ɲɛna ka ban sira o sira bɛna ni hɛrɛ ye ala b'i bila o de kan mɔgɔ dɔw bɛ yen kabini ala k'u da u tɛ mɔriso dɔn u mago ma sa mɔgɔ dɔw bɛ yen kabini ala k'u da u tɛ bamananso dɔn u mago ma sa mɛ mɔgɔ dɔw yɛrɛ ye mɔri yɛrɛ ye y'a dɔn n ye mɔriso dɔn i na da mɔriya yɛrɛ ma kɔni dɔw yɛrɛ ye mɔri ye u bɛ min dun u t'a sɔrɔ mana an b'a faamu yan mɔriko dama tɛ domako dama tɛ ko in yɛrɛ yɛrɛ ŋaniya de don n bɛ kuma an ka dugulamaw fɛ siɲɛ caman
Allahumma fashhad. Nin dugu in Aidara b'a fɛ ne wolola yan de. Ne wolola yan n bi yan fɛ. N bi yankaw fana fɛ n bi hɛrɛ kanu n'u ye. Ni min y'a faamu i b'a hɛrɛ sɔrɔ n'i m'a faamu n'i ye min ye o y'i ta de ye. Min bɛ yen ni hɛrɛ bɛ sɔrɔ o la diɲɛ bɛɛ fɛ ŋaniya ka ɲɛ dɔrɔn. N bɛ misiri la tɛ wurudi tɛ ala ko tɛ a fɔ ala tɛ yen o y'i kungo de ye lahara i b'o ɲɛnabɔ ye mais diɲɛ na yan i ŋaniya ɲɛ kɛ walidenw fɛ hasidiya dabila wallahi n'i y'o kɛ hali n'i denw ma nasi sɔrɔ mɔriw bolo ala b'a ka nasi kɛ k'i denw ko. Nka n'i kɛra ŋaniya jugu hasidi ye yɛlɛ mɔgɔ fɛ a ɲɛna i bɛ min fɔ a kɔfɛ o n'o tɛ kelen ye. Ni se bɛ ye maa si den tɛ hɛrɛ sɔrɔ ni se bɛ ye maa tɔgɔ tɛ fɔ ni e yɛrɛ n'i denw tɛ o bɛ ŋaniya o ŋaniya la ala t'i ta ɲɛ a t'i denw ta ɲɛ wa walidenw ta t'i tiɲɛ fana. Ne bɛ nin de fɔ an ka dugulamɔgɔw ye san o san ne ye Ismail Azamu min ye n'a t'a jɛ fiyewu ala tɔgɔ min n'i y'a wele n'a ye a t'a jɛ a t'i lupe fiyewu ŋaniya dama don. Nin kun ye Bamadani Haidara ale ka ziyara ɲɛbila bɔliw ye ni ala sɔnna ma a y'aw sɔgɔlen to Sherifila Jabaraniso la ni an ka bamanankan kunnafoni sɔrɔlen kuncɛ la Musa Fɔnba ale bɛna laseli kɛrɛnkɛrɛnni kɛ aw ye walasa ka ɲɛfɔliba kɛ aw ye ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ziyara in kun kan ani a jaw bɛɛ lajɛlen. Juillet kalo tile 2 nata Faransigaw ka jamana ɲɛmakura Emmanuel Macron ale bɛna taama kɛ ka ɲɛsin Mali jamana ma. G5 Sahel ka lajɛrɛ a bɛna ye o de kɛnɛ kan an b'aw ladɔnniya k'a fɔ G5 Sahel ale ye jɛkulu ye min bɛ farafina cɛncɛn ka jamana 5 de fara ɲɔgɔn kan Mali jamana, Niger, Burkina Faso ani Mauritanie. Sigi bɛna kuma fɛn min kan o ye lakanako ani Algérie bɛnkan sɛbɛn o lawaleyali kun kan k'o ye Mali jamana kɔnɔ. Mali jamana kɔnɔdenw olu yɛrɛ hakilina bɛ se ka kɛ mun ye nin ko in na. Abdul Karim Sako a n'a ka jatala Daramani Male u sera ka ɲininkali tɛngu mɔgɔ caman na an ka jɛ an k'o ɲɛmada. E force minnu fɔ ninnu bɛɛ bɛ yan e yɛrɛ bɛ ka nin force bɛɛ lajɛlen fɔ est ce que o bɛɛ kɔnɔna na ko minnu bɛ kala anw fɛ yan ni attaque ni fɛn minnu bɛ kɛ yan ko ninnu bɛɛ nana anw dɛmɛ ka nin kan ka kɛ yan a man ka kɛ ni si de man ka kɛ parce que nin bɛɛ fanga de ka fara anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔna fanga fɛnɛ kan mais olu de nalen bɛ yan o bɛ ka kɛ i n'a fɔ ko foyi t'anw fɛ yan dɔw de bɛ ka fara kan ka taa dɔrɔn sinon ninnu t'an fɛ dɛ an kɔni an b'o fɔ ko perelatigɛ o t'an ka hɛrɛ yɛrɛ kɔ ne b'an ka hɛrɛ kɔ a dogolen tɛw. Bon, toujours ko kelen de don hali bi o ko kelen ye mun ye misima bɛ yan nɔ force caman b'an bolo yan nɔ toujours ta tɛ ka bɔ sisi tɛ ka mɛnɛ anw kɔni bolo nafa tɛ nin ko la n'an yɛrɛ bɛ se k'an ka fɛnkɛ ta an yɛrɛ ye an ka sécurité maintenant yɛrɛ o k'a to an ka sécurité maintenant yɛrɛ toujours ko kura de bɛ don a la anw ka ɲɛtaa foyi t'a la sanga ni wagati bɛɛ i b'a mɛn ko attaque kɛra yɔrɔ dɔ la ta tɛ bɔ sisi tɛ mɛnɛ. Donc nafa t'o ko la bilen anw fɛ an kɔni ka ala deli ye ala ka ɲagata nin bɔ Mali kan dɔrɔn i y'a faamu bon ne ka kuma o dɔrɔn de ni force yɛrɛ filɛ quoi a kɛli nafa kisɛ kelen t'a la ka d'a kan MINUSMA na m'u jɔyɔrɔ foyi ye jamana in kɔnɔ yan ni tiɲɛni tɛ barikani min fɛnɛ filɛ yan m'u jɔyɔrɔ foyi ye jamana in kɔnɔ yan ni tiɲɛni tɛ fɛn dɔ bɛ yen a sera sisan an ka tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ye quoi a sera an ka tiɲɛ fɔ an yɛrɛ kun ye. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba a bɛ walawalali k'an ye. Kolowari jamana kɔnɔ diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu ONUC a y'a ka kosow fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni juma dɔ juin kalo tile 30 ye. Diɲɛseleke naani tɔnba Nations Unies ka basigili jɛkulu ka baaraw n'u donna Kolowari jamana kɔnɔ ka bɛn ni san 2004 de ye. A taara kɛlɛbolo minnu nɔna bila o ye farafinna tile bi yanfa jamanaw ka tɔ kɛlɛbolo CEDEAO ye ani Faransi kɛlɛcɛw san 2003 walasa Kolowari ka denw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ mankan bi se ban. A nanen san 2004 a ka manda kurakurayara o de kɛra kurakurayali o kurakurayali sa san 17 de kɛra o la.
bi kɔni Kolowari jamana kɔnɔ manga banna baaraw minnu kɛra ONU fɛ diɲɛsɛrɛgɛnna ni sɔnma Nations Unies ka basigili jɛkulu olu jatew de bi bɔ sa maa caman y'a jira k'a fɔ ONU ni o ye diɲɛsɛrɛgɛnna ni sɔnma Nations Unies ka basigili jɛkulu ye Kolowari jamana kɔnɔ k'a ka baaraw ye nɔbɔ maa minnu ni olu ye hadamadenya hakɛ jateminɛbaw ye sa olu dɔw kɛn bɛ ka n ka don kɔrɔfɔ in na ko barisabu ka d'a kan hali bi n'a ka biya i b'a ye k'a fɔ basigi na mɛ Kolowari jamana kɔnɔ nka ni maa min y'i ɲamada kɔsada in na kow pɛ a ka wulikajɔ ka kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ ni ka basigi in wɔrɔ don baaraw minnu dora diɲɛsɛrɛgɛnna ni sɔnma Nations Unies ka basigili jɛkulu ka kɛlen kɔfɛ bɛɛ ni basigi nasira kan o ye kɛlɛcɛkɔrɔw minnu kan ka don Kolowari surasiya bina k'u kan ani surasiya yɛrɛ dɔn bɛ ni ɲɔgɔn bonya min ɲini u k'a ma ko discipline o fɛnɛ kan ka don Kolowari surasiya kɔnɔ san 2017 min n'an filɛ nin ye o la o daminɛw kɛra wulikajɔw ye Kolowari kɛlɛcɛkɔrɔw n'a surasiw fɛ hali n'o y'a sɔrɔla k'a fɔ surasi dɔw ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka nɔbɔ u ye u ka se ka jaabi sɔrɔ ka bɔ jamana ɲɛmayaso yɔrɔ kɛlɛcɛkɔrɔ 680 ɲɔgɔn na bɛ yen minnu ni jamana ɲɛmɔgɔw bɛ sigi ka fɔ la ɲɛ ma se ka sɔrɔ olu ni ɲɔgɔn cɛ fɔlɔ o tɛmɛnen kɔfɛ Kolowari man ka senfɛ politikima 60 ɲɔgɔn na de ye Kolowari jamana bila ka taa bisimila minɛ jamana wɛrɛw kɔnɔ olu ka segin ka don u faso kɔnɔ o fɛnɛ gwɛlɛya bi na jɛkulu min sigilen don sen kan ni o ka baara bɛna ɲɛsin diɲɛsɛrɛgɛnna ni sɔnma Nations Unies ka basigili jɛkulu ONU nɔna bilali ma ninnu bɛna kɛ ale ka baara kɛtaw ye ani minisiriso min bɛna jɛkulu tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ka se ka baara in nɔgɔya ɲɔgɔn bolo o ye kiriko minisiriso ye Kolowarikaw ka jamana ɲɛmaa fana Alassane Dramane Ouattara san 2020 ale ka mandat tilanan bi dafa maa wɛrɛ kan ka na jamana ɲɛmaaya la olu bɛɛ lajɛlen ye kow ye minnu ni wulikajɔ kan ka kɛ hakili kunjɛmɔ ka se k'o baaraw kɛ nɔgɔyaw la. Benenkaw ka jamana ɲɛmaa Patrice Talon araba tɛmɛnen a bɔra Benin faaba la kodɔnnu k'i kunda Faransi jamana ka faaba Paris juin kalo tile 18 tɛmɛnen Patrice Talon jamana ɲɛmaa Benenkaw fɛ a kun bɔra Faransi faaba la Paris ka don Benin jamana kɔnɔ a kɔrɔfɔ kun sɛbɛ kɔrɔ cayara barisabu ka d'a kan kalo kelen ɲɔgɔn na a kun bɛ ɲini k'o bɔ jamana kɔ bɛɛ kun gɛn kun bɛ k'i ta fɔ dɔw y'a yira k'a fɔ n'a man kɛnɛ a ka tiɲɛ fɔ maaw ye maa minnu y'a ka minisiriw ye Benin jamana kɔnɔ olu caman kun gɛn kun bɛ ka kɔrɔfɔw nkalontigiya k'a fɔ fɛn tɛ Patrice Talon na wa girinbaatɔ ma bɔ Benin jamana da fɛ ni k'i kunda Faransi jamana kan k'a ka kɛnɛ a nin na kɔrɔfɔ in kɔni jɛyara Patrice Talon seginnen ka na a yɛrɛ ye yamaruya di a ka babu sendigiw ma u ka kɔrɔfɔ lase a tiɲɛ kan jɔnwalajɔ kɛra a la ka fɔ Patrice Talon a ka Faransi taama senfɛ kalo kelen ɲɔgɔn na kɔnɔ a ye opération kɛ sugunɛyanba bana o opération bolodara ka ɲɛsin a mɔ sigiyɔrɔma 2 fɔlɔ kɛra mɛ kalo tile 26 san 2017 o labanna ka na ni dumuni bayɛlɛmabaliya gwɛlɛya dɔw ye u k'o ma ko complication digestive Faransi kɛnɛya tigilamɔgɔ sɔrɔla ka segin a ka juin kalo tile gale san 2017 nka nin sen a ka nin dama ka ɲɛsin Faransi jamana ma araba tɛmɛnen ani minisiriw tilalen kɔfɛ u ka minisiriw ka ladala lajɛ la ni o ye conseil des ministres ye a y'a yira k'a fɔ a bɛ ka taa Faransi faaba la Paris a n'a ka kɛnɛya tigilamɔgɔw bɛ ka taa ɲɔgɔn ye opération minnu bolodara ka ɲɛsin a mɔ yala a kɛnɛya daw bɛ ka kɛcogo jumɛn n'o y'a sɔrɔla baara kɛcogo ɲɛna wale kelen ni gwɛlɛyaw minnu bɛ olu ka se ka dɔn ko nka ko n'ala ma baasi wɛrɛ kɔni kɛ k'a tɛ tɛmɛ dɔgɔkun kelen kan u b'a jira k'a fɔ ntɛnɛn nata a ka minisiri ka fɔ la minisiri min ɲɛsin bɛ jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ kuɲɛ ɲɛnabɔw ma k'a bɛ segin ka bɛn ni o ye. diɲɛsɛrɛgɛnna ni tɔma Nations Unies ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen min ɲɛsin bɛ Burundi ka denw yɛrɛdama ni ɲɔgɔn cɛ mankan banni mɔ ni o ye Burkinakaw ka jamana ɲɛmaakɔrɔ furanjɛrɔ fanga kɔnɔ Michel Kafando ye a ka taama kuncɛra Burundi jamana kɔnɔ ka bɛn ni juin kalo tile 29 alamisa tɛmɛnen ye taama min don ani Burundi ma ɲɛmɔgɔw fan minnu ni ani olu kan ka se ka kuma u ka se ka ɲɔgɔn dɔn u k'a ma ko prise de contact a bɔlen Burundi faaba la Bujumbura a kɛn bɛ k'i kunda farafinna kɔrɔyanfa jamanaw minnu bɛ yen ni olu da bɛ Burundi mankan la olu suruna ni donbaw ani olu fɛnɛ bɛ taa kuma ɲɔgɔnyaw fɛnɛ kɛ tuma min na ni ani jamana ɲɛmaa Pierre Nkurunziza yɛrɛ ye ɲɔgɔn ye Bujumbura Burundi faaba la ka bɛn ni alamisa juin kalo tile 29 ye a ye kunnafonidi kɛnɛ dɔ sigi sen kan ani Pierre Nkurunziza ka babu sentigi ni o ye Claude Karerewa Ndenzago ye o kunnafonidi kɛnɛ senfɛ Pierre Nkurunziza ka babu sentigi y'a jira ka fɔ diɲɛsɛrɛgɛnna ni tɔnba Nations Unies ye maa min di olu mɔ nin ye k'o ka kɛ surunani donba ye u ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye Burkinakaw ka furanjɛrɔ fanga maa ɲɛmaa kɔrɔ Michel Kafando ye ko maa don maa min ni olu ka danaya bɛɛ kan a fɔra maa minnu kɔ ni Pierre Nkurunziza n'a ka fanga banna olu ka surunani don la fana k'u min nana ni o ye babu sentigi ye da don olu la maa caman y'a jira k'a fɔ o fɔtɔ kunnafonidilaw ɲɛna a tɛnkunnen Michel Kafando la o ye kangari dɔ de datɔ ye a ye o kɔrɔ ye olu y'u sen da yɔrɔ min n'a y'i sen da olu sen nano na bɛɛ min kɛra olu la Burundi fanga fɛ o kelen de fɛnɛ kɛtɔ don a la tuma min na ni Pierre Nkurunziza ka babu sentigi tilala kuma na Michel Kafando sɔrɔla ka kuma ta ni k'a jira k'a fɔ bɛɛ ni basigi ni maa min ko k'i b'o ɲini
tuguni o ti taa timinanja kɔ o ti taa baaraba kɔ o ti taa sɛgɛ kɔ ale tɛna na jinɛmuriya kɛ burundikadenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ k'u kasi ka bɛn nka ale kɔni bɛ fɛn min dɔn dɔrɔn o ye kuma bɛ se ka kɛ fanw fɛ cogo min walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka jɛ ka don bɛn ni basigi da fɛ ale ka wulikajɔ bɛna kɛ o ye nka Pierre Nkurunziza n'a ka fanga u fɛ kuma gwɛlɛya yɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye olu ko de fanga sinamatɔ minnu kɛ mɛn ka Burundi jamana de bila ka taa bisimila minɛ Burundi danjɛ bɔ ɲɔgɔn jamana wɛrɛ la k'a fɔ de k'olu n'o fanga sinamatɔ ninnu de bɛ sigi ka kuma k'o de kandɛrɛ ko barisabu ka d'a kan ko basigibaliya min bɛ Burundi jamana kɔnɔ kuma bɛɛ mugu bɛ ka ci kuma bɛɛ ma bɛ ko furumara ni wulila fa dɔ fɛ k'o fanga sinamatɔ ninnu de bɛ k'u to jamana kɔ kan k'o de boloda Burundi jamana de kɔnɔ o kumana ko sigi ka fɔ tɛ u ni olu ni ɲɔgɔn cɛ. Afirika ka jamana ɲɛma Jacob Zuma tɛna ye Addis Abeba Ethiopie faaba la farafina tɔnba Union africaine ka ɲɔgɔn gunbɛ dɔ kɛnɛ kan kɔrɔfɔ sɛmɛn diyara Afirika jamana ɲɛmayaso fɛ maa min bɛna taa jamana ɲɛma Jacob Zuma nɔ na bila o ye a ka minisiri ye minisiri min ɲɛsin bɛ jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲɛnabɔw ma ni o ye Mayete Nkoana Mashabane ye farafina tɔnba Union africaine ka ɲɔgɔn gunbɛ bɛ kɛ juillet kalo tile 3 n'a tile 4 a bɛ ka bɛn ni Afirika Jacob Zuma ka fanga ɲini jɛkulu ANC fɛnɛ ka ɲɔgɔn gunbɛ ba dɔ de ye hali n'o y'a sɔrɔla Jacob Zuma kɔni m'a fɔ maa ye k'a fɔ o de bɛna ale bali a ka taa farafina tɔnba Union africaine ka lajɛ kɛnɛ kan maa minnu zɔmi ka ja olu kɔni bɛɛ kɛn bɛ k'a kɛ o de ye bawo jumadon juin kalo tile 30 in ka bɛn ni o ye Afrique du Sud jamana kɔnɔ fanga ɲini jɛkulu min bɛ ka jamana mara kabini Nelson Mandela ye fanga ta saa min siya woloma kɛlɛ bannen ni hali bi ale de bɛ fanga na Jacob Zuma de y'o ɲɛmaa ye wa u ka lajɛ fɛnɛ bɛ dayɛlɛ ka bɛn ni o juma juin kalo tile 30 ye lajɛ nafama ba don barisabu ka d'a kan ANC fanga ɲini jɛkulu ɲɛmaaya sugandi a n'o cɛ tɔ ye kalo 6 ye wa maa min bɛna sugandi k'o kɛ ANC ɲɛmaa ye o tigilama de fɛnɛ bɛ kɛ ANC ka cɛbɔ ye ka jamana ɲɛmaaya ɲini tiɲɛ don Jacob Zuma ka manda kɔni banna Afrique Sud ɲɛmaaya la nka a b'a fɛ maa min ka na a nɔ la ka kɛ jamana ɲɛmaa ye o y'a yɛrɛ furumuso kɔrɔ Nkosazana Lamini Zuma ye min kun kɛra farafina tɔnba Union Africaine Commission ma ɲɛmaamuso ye walasa i dun ka se ka kɛ cɛbɔ ye ka jamana ɲɛmaaya ɲini f'i ka kɛ ANC ɲɛmaa de ye fɔlɔ o kumana lajɛ o lajɛ de bɛ kɛ ANC fanga ɲini jɛkulu fɛ Jacob Zuma t'a fɛ o ka fɔ a kɔ bawo a b'a fɛ o kɛnɛ kan ka dɛmɛ don ka ɲɛsin a furumuso kɔrɔ ma a yɛrɛ dun ka danga jamana ɲɛmaaya jɔyɔrɔ la ni o ye Cyril Ramaphosa ye a dogon tɛ maa si la k'a fɔ a ka di o fɛnɛ ye bi ka kɛ Afrique Sud jamana ɲɛmaa ye Jacob Zuma nɔna o kumana fanga ɲini jɛkulu ANC kɔnɔ fanw de bɛ ka ɲɔgɔn gɛlɛ sa lajɛ bɛ lajɛ la n'o fɔr'i kɔ bɛɛ maa ɲi dɛ bulo min kɔnɔ i dɔn kana kuma tɛ fɔ ye a laban kana na kɛ i ka ɲɛkumu kan Cyril Ramaphosa jamana ɲɛmaa danga ale fɛnɛ t'a fɛ ka taa Jacob Zuma nɔna bila farafina tɔnba Union africaine ka kɛnɛ kan nka maa caman y'a yira k'a fɔ Afrique Sud jamana ɲɛmaa Jacob Zuma yebaliya farafina tɔnba Union africaine kɛnɛ kan a na jɔ maaw hakili fɛ barisabu ka d'a kan don min na Nkosazana Lamini bɛ kɛ farafina tɔnba Union africaine ma ɲɛmaa ye Afrique Sud jamana ɲɛmaaw de farala ɲɔgɔn kan ka wulikajɔ kɛ k'a kokɔrɔma don walasa ka se k'a sɔrɔ a danna manda kelen dɔrɔn ma farafina tɔnba Union africaine commission ɲɛmaaya la ni ka segin ka don Afrique Sud jamana kɔnɔ o kumana farafina tɔnba Union africaine ma ɲɛmaaw n'a ye u ka nin kɛwale in na k'a fɔ u hakili bɛ u faso dɔrɔn de la u mago tɛ farafina tɔ la. O de bɛ dan sigi an ka bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan kunnafoni diso ɲɛmɔgɔyaso fɛ ka bɛn ni kuma ye aw ni ce aw ka ɲamadali la aw k'an bɛn ni Ala sɔnna ma.